kofe ani ulumambulula fana qur'ana bo sabati kadaka kinimbulula bataki minana ka bataki tidama kofe bana bataki di chugo folo oye mamu nga bataki bina di uma ukinimbulula kofa amma mugammi utiya kitabahu no ka bataki dira ama biyaminihi na kinimbulu ya rabbi alaka nga bataki di ama ni anginimbulu akram so sallallahu alayhi wasallam wa radiyallahu anha dono ayala kirain ko ma hakli bi jigi malala haraka dewa ma bi joroni mai ma be hamini mayo hakle bin kafirna ni makan ko alta ko kwa bisiga ke abisiga kenga furo saba kon kwati ke ma shakilite mashila hali yede min wolo im so ifa ndirke kari karsa ka ko kera chugodi ko ma hakili de malai o yoro sabala o yoro do de flem bataki bina chari kuma mina anke ima don itabna dima ikini mbolo de lawa wal may numa mbolo la ko ma shife wa fashi aflana o e kuma mina mizanu binna kanu bamba tanke imi tani bladon e kan ma de bina griyawa tari ka juguma de bina griya ko ma shi hakilita shila asabana wa suratu tikeli ni suratu konfana baba tanke ima rokotola hakilita mashi o la alla fa wara min tani sa la alla kuma do mo bisiga nyo ingal ke kar sakara chuti yani la hayo o yorowi hali ni jelat ke concours fle ba soro ayoro doga gela ayoro do étape do be ni o teme yi alma yera do ki o soro ka yera bula to de kan ko ya do be ni o je ka ba yera don ko ni to ko ni examen to yera yena je a to be fara mo kayti ana kabi la kadaka aya nunu mino de nyef koni mami nga bataki dira ama akini mbulula mumina ke fa yaquluna umqra'u kitabiyan awa kono kera o tigi bin soja afaru funne na ka bataki mina be boli ka shimgo mal qiyamah kenaka ani ma baba fu umqra'u kitabiya naka kitabu fle aina naka kitabu fle aw raka kalama ayalaje nekishra ala kaningai ala kanfara mo ko ya rab kwati bi bolika shi abi mindo ate mindo nani mauma bena ha umqra'u kitabiya naka kitabu fle ko yimbe misali be je khona ko haliya imana hali demseni korotole kaka bulletin jira fala ba soro kono ko de kay eteni kera dirien ni moynu chuwa mbay ibi yin ngadi ba mi nega tabla foni yin ko ba ko bulletin kera para al qiyamah kenaka koni bataki dira ode jabi de fleni bataki kabe bataki la ibad donc ibina kishi wali na kishi kaba di chugo dama wasara koni bataki minana bataki minana kini boloyi abe boli kada al qiyamah kana kamawka nani ma bena ha umu afle اقرأوا كتابيا اين كتابك لا لك كتاب فلا يا فلا كرونك يفهمون كيولو دي كتابك eto anga njando anga ku ketawla yikum nun kewlu de bi kitabu kon ni kitabu maddi amma folode ga e bala kamizebe akono ere bodon alaka mo gore ka feti sebe ka kitabu kono wa futi sebe akono ibe bara munun ngelu de be sebe akono ibe kuma munun folu de be sebe akono fa no e nyuma wi kabijena bara minani
o te confirmer diɲɛ kɔnɔ ya dɛ an t'o dɔn nka an jigi kɔni bɛ ɲɛ baarakɛla yɛrɛ wo mɔgɔ wɛrɛ wo i jigi kɔni bɛ ɲɛ n'i y'a ye ko ala bɛ kɛ k'i bɛn sawaba ma ka ɲumanw de kɛ k'a caya ɲuman de dun bɛ siri i ka gafe kɔnɔ to abu umar ka kuma na ko hasibu anfusakum qabla an tuhasabu aya yɛrɛ jate bɔ yani a jate ka bɔ yani jate bɔ ba do cɛ e yɛrɛ k'i yɛrɛ jate bɔ an bɛɛ bɛ dugawu kɛ an b'a fɔ ala k'an ka batakiw di an ma an kini bolo la est ce que kabi diɲɛ yɛrɛ la yan fɔlɔ e cɛsiri bɛ kini bolo la baaraw fɛ wa ashabul yamin kini yanfa alakira sallallahu alaihi wasallam kini yanfa de kun b'a kabako a ka hɛrɛ ko bɛɛ la ko hɛrɛmaw alakira kun b'a ka ko hɛrɛma bɛɛ daminɛ n'a kini n'a bɛ dumuni kɛ a bɛ dumuni kɛ n'a kini bolo ye n'a bɛ ji a bɛ ji min n'a kini bolo ye ni alakira sallallahu alaihi wasallam n'a b'a ka sabara don a b'a doni daminɛ a kinize la n'i bɛ don misiri kɔnɔ i b'i kinize de fɔlɔ don ko ko ye ko hɛrɛma ye i b'o daminɛ i kini yanfan la ko amma numa ko alakira numa kun bɛ baara min kɛ saniya siraw ko minnu tɛ ko lahɔrɔmamaw ye a b'olu daminɛ ni numa yanfan ye ani n'i ye numa kɛ ka kini dɛmɛ ko la kini bolo kelen tɛ se ka fɛn dɛ an bɛ jɔ nin baara ninnu na baraji dun bɛ sɔrɔ a bɛɛ la mumini tɛ jɔ baraji la i b'i sigi ka maa filɛ yan misiri kɔnɔ yan hali maa minnu yɛrɛ ye silamɛ ɲumanw ye u bɛ misiri la taa la nin y'a san 30 ni kɔ ye u hakili yɛrɛ tɛ s'a ma ko maa kan k'i kinize de fɔlɔ don misiri kɔnɔ an kɔni bɛ taama de n'an sen laban min nana bɛn misiri da ma an b'o don a kɔnɔ n'i bɛ don misiri kɔnɔ i b'i kinize de fɔlɔ don kɔrɔ ye ko misiri donni de ye hɛrɛ ye n'i bɛ bɔ i bɛ numanze de fɔlɔ bɔ kinize laban de ka bɔ n'i bɛ sabara don i bɛ kinize de fɔlɔ don n'i b'a bɔ i bɛ numanze de fɔlɔ ta bɔ kinize de fɔlɔ ta ka kɛ bɔta laban ye hali siɲɛ min na alakira y'a kundila nanen ko a b'a daminɛ kira ko k'a k'a daminɛ kunkolo kini yanfan ko kini yanfan de tun bɛ alakira kabakoya o de tun ka d'a ye a ka ko hɛrɛma bɛɛ la a hakili ka to kini yanfan ye hali ala ye maa minnu ma ashabul yamin kini yanfan dun bɛ yen ala y'u mankutu kuma bɛɛ ala bɛ hɛrɛ de fɔ ka taa kini yanfan fɛ ala k'an fara kini yanfan dun bɛ kan ala ka an ka batakiw di an ma an kini bolo la mana ko ni min y'a ka bataki minɛ a kini bolo la ko don dɔ cɛ dɔ ye dumuni kɛ alakira kɛrɛfɛ sallallahu alaihi wasallam a ye dumuni kɛ n'a numan bolo ye ko alakira ko cɛ ma ko dumuni kɛ n'i kini bolo ye k'a ko ale tɛ se ko alakira ko a ma i kana se kira ka o kuma in o kɛra a ma danga ye ko cɛ in a kini bolo ma se k'a da sɔrɔ bilen ale kɔni si tɔ kɔnɔ a kini bolo tɛ se ka s'a da ma ale yɛrɛ de ko k'a tɛ se o kira ko i kana se ko foyi ma bala la ni yɛrɛ bonya tɛ kira mɔgɔw bɛ bi n'i ye fɛn dɔ fɔ non ne yɛrɛ de tɛ se nin na ne yɛrɛ de tɛ se nin na n'a fɔra i ye ko alakira de ko nin ka ɲi sallallahu alaihi wasallam a lajɛ i k'i seko k'a la bon ne yɛrɛ de tɛ se o la tubabu mɔgɔ t'a la tubabu yɛrɛ fɛn o fɛn man di ala ye o de ka di kafiru ye olu ka ko bɛɛ ye ɲuman bolo ye bon dɔ wɛrɛ tɛ dɛ adamaden bɛna taa hɛrɛ fa min fɛ dɛ o tamasiyɛn bɛ tugu i nɔfɛ kuma dɔw la kabi diɲɛ na awa i bɛna taa fa min fana fɛ tɔɔrɔ la kuma dɔw o tamasiyɛn de bɛ tugu i nɔfɛ kabi diɲɛ na e ma sisan ja juguba ninnu ni arapɛri juguba ninnu bɛɛ kɛ bɛ ka tasuma de manaw kɔfɛ u ma taa jiri tɔgɔ ye di jardinw k'u kɔfɛ u ka kilipu la u ma taa ji k'u kɔfɛ u ilhamura min na dɛ o ye n'u ma ko in dabila a bɛ taa kuncɛ min na dɛ u yɛrɛ y'o de bila u kɔfɛ ka bi yan bɛ kilipu caman ye sisan tasuma de mana an b'a dɔnkɛlaw kɔfɛ tiɲɛ tɛ wa karamɔgɔkɛ an ni tɛ nin fɛn ninnu filɛ i b'u kalama sa an tɛ tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye wa o tasuma de bɛ mana kilipu kɔfɛ sisan
tasuma bodin ko yin ko here mate ni tora ko la ibita kunje mina kabiya o tamashin de bere do ala ka boda de kai ala kan shi kan dama o mana bataki dili kini bolola amba labe kabiya angana jon kiniyan fa sugandilla anga here ko la ma foni nyine nanga ni man nyine ko ni jesri kana jo alakira ka kuma foila sallallahu alaihi wasallam kana jo alakira la digili foila ye fon fenke ni alakira la digili ngani ye fon fenke baro barake ni alakira la digili ngani sallallahu alaihi wasallam ibo sarasoro kana foila kush cha aba ko gelani masinna sa ni hal kira take da ne take da ne bin take ta kana fo be shaytan ka wahayi ala kira ka sahabo ku bitu ala kira nabi sallallahu alaihi wasallam kira de la dumini ke sahaba ke be fi o jide ke dumini na je arab kan ngona atla kuma in kambe jide ku dumini na ko ala kira tura abe je tata je njara ya chamandwana sahaba ke ko kabo do borala je kanun nan duwale la safuka ta sai kuma kadaka yayi ko ajara alkira kira jaman do sallallahu alaihi wasallam sahaba be hali dumini fedo kanu yayi ka foni kada alkira halno tulu yereka ni kanu alkira kanu ni minge uba kanu kama sallallahu alaihi wasallam anga jantu ne ma fo wajibi do parce que imana ni fo ya fo ala sabil al-istihbab ibn fo do bisinga ta yela matno ala kira ka nyina maya din kadi kira ni manda yo te beti jata ka sunna fe ne ma fi o bebe jata fe sa ne ko ni mami yake na alla digeli ngani yayi abbe ala kira kan ni do ko fo sallallahu alaihi wasallam ma dama be jamana ga ere ku de fe do fe ye so do furu o bo fe fe sa o fe ngade ka te me fe beka tawe ibi do ere ku ngamete ndeni fe na fe do fo ndeni 20 ga kabene ay muso do furu o fenyere de cadeau sila ere o fere tobilité fama sono ne kun ngondi 20 akadi ere islamu parce que mona min gadi akado ana alkirata de beti sallallahu alaihi wasallam sahaba do fedo kera fedo fe ko alkira ba fe ka sura sharia tede ka fedo kon parce que alkira kon kira ni fe in konere ta ay fe ni ge bonere ala kan ji da ala kira kanuna sallallahu alaihi wasallam ala kira be fe mun fi ala ko fe on kanu do ana ala ko fe on kanu ji da ana inni zanantu anni mulaqin hisabiya kono kera bataki tigi manaka ki jirali damne mugawla ko ay rabbi suraka fosa inni zanantu ni zonnu ya ko dangania de do de bisigite de ko ne kunda bala tiki dangania nyama anni ka fo ne min fle mulaqin hisabiya ka fo ko ne bina nga jate bok be do dola ne kun sigi ben ga ne kun sigi be alqiyama jodo jate boka ne kun sigi men ni ala kan yon gumbe ka oda to andel da ka kuma foya ango ma te kishi inyina made o kuma koroi kamai lahara kwa ko wanera kuma da lahara kula koi gane ko ni baran ma do ke akara bodai ate ko intege siga kade bimma ma kwa kisira lahara abbe kun dangani ambe lahara kuka والذين هم من عذاب ربهم مشفقون ala mu'minu tanode ko mo godo mamunu umaka nyangata jorobula ala yode fot baydi ko mamunu ndande la ala lude bi ngalika akumana lude ka kuma kacha ko eta munu ndambala ulu jorombe de ni robina kala chodi nebina kedi ado ode jorobe mu'minna eta abina ke ko ni osigata una oni ala sona nga ini robina kala jumenye ambo de joro mu'mini kango de hami kango de joro ko wa ni minga bataki drama tigi bode fo
na ye bataki mina kini bolula na ya jira mugawla ka ka here jira mugawla ka bi sura ga fa inni zanantu ni kundamba la tikitiki ni kunsigi meninga ni ngumene kono kando jena anni mulaqin hisabiya ka fo kone bina ngajjati bok be dodola ne ko mununge ujjate bina bo ne kunsigi boka عليه دفع فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا كل ما من جيباك إجيباك كيبني مقبل على قبلي كل ما من جيبوك فليعمل عملا صالحا كواتك بان منجي أبو بارن ما منجي ولا يشرك بعبادة ربه أحدا وبارن ما منونوي على بتوكوي وكان في فرع لك وبارولا أكاد دون قابنا كبارا سرق بلاهرا على يورو سراين دي أنو ديكا دانو ديكا ولي أبعد ما دي دمي إخلاص له أبعد ما دي نيني مغوكو أبي كلمة جيدي على يورو سراين ويكلا هردنا يا أبو كلودو ماما ببارن ما كي أنا تتفهم ورفوي كحكلي تفوي وركفو على يرسلا على كانوا يا أما فوي توبو وبارن من جلا فرتفا أتنمسا أتدكراجي أيا تنو أما تنو يا دعيو ما دعيو على ما كبدي كما وياك دومينغا ما دامبالا كواكا سرابي دامودو على دامبالا كواكا سرابينا دامودو o yece bashika saratitno ala fi o ko bataki minena mi aka bataki mina kini ngolo la kwa bi kandu o ne kunya dondere ni kundarala ka fo kone ni nga baran ma jete bobe na nyombe fa huwa fi 'ishatir radiya o para ko mi motiki ka bataki mina ko fesa o ya dina kono skidi fa huwa ko o bataki tiki في عيشة راضية كو ببالولا جنجي مني بالومي كرويدي بالومي ناتي بلايا كونو أبدا أيرا جنبناي في عيشة راضية كواتكي ببالولا بالومي ني جنجي بناي أجني دوناي بچاوي باسو آدم دي ببالو چكو دولا أيرا جندني بالو چكو ينو كرويدي ni faranga ngera ka o kadai na jidira o kadai ni yelama do duna ko do la o kadai kunga ito ma de sura aljina kono ka fo ka be shakwa ke fado fe ay mado be mado e manas jensi da o si dai ini je jamano jamana ni mai roke ba soro fe do ndanya bula kumba fe ko ka ke chugo dola hal to jamana ban mun flet yara on ba ko anda majo ambo kashila ko jamana majo do ya joli fana nguna nu dala fa be jora fien rete do adama dunga fien naturel mere ni adama de kanga soro uka izino nu ka moblu nu ka sojo chuko kera so biye ko o taka bu fi pew fum adama de be ko ko nan nge mina kada ita adama de soro ni jera tike na ka ba fo o alebe condition 100% ko yal jinet al khayr alladhi laysa fihi sharr o yal jinet bati neta jenta ko na be anyamine modula nene be ke neji bi jigorom na ne funeni bon vea aw nyebi bo neji ma rofe ga kuma mina nene bu fana ka bara be chien fo nene be mo fa mamunu ma dilalay na ulu wera funeni ba on sege ya chugumina nene be nene mayro mo fana sege je kono wati mi na bere bembe kumi aljinat tabe chugumina o tu soro je kono na soro kuma babe chugo do la chugumi na kera chugo were wal ni mbot ko kadai wali ere ka nyina ma kono imana soro ke chugo chugo imana lafiya chugo chugo imani yere black condition na chugo chugo alay garsike mindima e ta soro kodo ndanya be kodo nyene bobali be akadiya ka ke kodo ka ke chugo do law maketi ko nga aljine balo ninti go kitabu menena be balo la
radiya ajenedu foyi ko t'a la a jɛnbɛ ni balo in ye a yɛrɛ jɛnbɛ ni balo in ye foyi a tɛ foyi wɛrɛ ɲini a bɛ fɛn o fɛn ɲini a y'a bɛɛ sɔrɔ ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون أبو فمي يني بسر في جنة عالية في جنة كوتش بنا الجنة كنوسا عالية من كرة جولي كرة أمبي درجة إلى كرة أمبي أكون فيهم بي فين كرة لوني كرة فين سانغانزو جوندو ويكرة دوي فلنا فين درجة ما دوا درجة كرة أمبي كما يبين فلا بكوفو قطوفها دانية قطوفها أجردون جردين تكتو دانية أولوكا سرون أتكبولا جردون سرون أتكبولا الجنة كونو جردون أكا سرون أتكبولا تفسير كلا كو الجنة جردون أدما كاكا أدما ديكا لعلا سبب بلا isigile batike ijole batike idale batike o sabab bedda makakaila aljina kafwa aljina jirdingari biye wala anda to be jirkarla walma birewde beykat la e bolo bo no fe yoro yoro ibasro madu koroyo قطوفها دانية الجنة جردون أنا دمبو كسر نونا أتكلي كان نغوي نغوي داي إدالي كدلا كيبسك أتكي إسيلي أبو جولا إجولي أبو جولا السبب بيد مكاكا كلام بعدو ñereyo mede masebene do ba fo ko aljina jiru te komi jenta be ko fa jiru turle do kunka ko be falen kayele ko aljina ta de kunshuli be Allah ta'ala a'lam ma kuma ni sebene folo de ngon nyame ta qur'ana e mi ngoni fo akasuila asunuyani ko kon sebe alai aljina foyi man magonya fen foyi te ko sengembe ka no fe no tu yakila yaro jere kono kuma dowla ali wala say ka fen duma du bitte me baram be kala kuma do were ba dige bo baro la bi ba soro fanda be kashila ko ali ma fen zoro wartiki do fana muso be kashila ko atobilige dige foyi tale la bi fanda ba file ko yo waso kuma yi kazoro lafiya de te jeng kono o ya fanda on dala ko hal ni warti ko ka senga na mobili bulla be fanda ka mete o waso ba je kuma alors que waso te sa waso te ko yi ngad go ke bana ala ka mobili no ko yire di boli kadi da trop mani nga mama diliga mobili maraw ta fam ni ko kiga kursi cara bi ki senga na o ka he ko kuma ko mobili tere ni ko ho na malu yari ma ba dadi mana bo ko pa ay ko ni ko won kuma ni fana ni hikma bila foro de fana bala ala iba fo a mobili tigi dama e kana fon okay ayere dama ba fam ngani a fon ya anda fam de ama mo mulu baliadu okay ama fo wosi na tamba ka fa sigeda wutu tigi ka fa sigeda be din ka tiga dikli baji ha ama ma sigeda nyina ma ninjen fere fo ite singa do temmi
hali ni sigi sugo ka nyimi kuma don wi nyimi gwa bana aljina de kono oti hatta aljina kono do nga duminike ko damuta tan duminike de nga utu duminike ko kongo de usenge kongo tu mine nga ala bi dumini jaw da ka dumini nige dula ka ubla ka duminike ku damuta ni duminike di bu damuta ni million mini nga jenta ka tala kongo de bi blala itika nyaako ete kawsara koji imana miyola ka bana mino bana mino wati mino ko febli ika mi vemi tod be sa ki damutana wa duminike de be bana kota côté bawli côté nyege ngokuma mafu aljina kono nyege ngokuma mafu kono o ilhadu jamana do la kol karamo ko abislamé la gauche islamé de be classique islamé de fika ga islamé de nyumay ya klika dele kika dine be shebe karamo ko e ka fle ko islamé bu kuma do fo ko mi hakili mi na chuku ku ba fo ko mo be dumini ki aljina kono be jimi ko nga ku tita nyegana mo jina ka yelete ka hojati islamé de yi bolo korota ko baba le fa karamo ko bismillah awo karamo ko yali dumini ni jimbe kewo jien kono ya pa pede be boa ay karamo ko bete bo ko mana yara sete alay dumini ka bota boala mimbe to farkolo la aljina kono donga balono yo karamo wa kunshu mbalo yara asay do reteo ame fe munun dunsa munun farkolo kanga munun talani lama ni obetake vitamine ni fon farkolo la obetala oluti bo farkolo magoti semima odebo bo yale alami oke seto alay kabini dumini madu farkolo semima ko boala ingal lebola baba foko tikaka hali to bu ya debrouiller ato misali ani kera to bu be comprimer oni fond la ka duka sura suma wati bisi o bisi ka ta bisi bu dominique fanga do faruka ka sura ma dominique abta bana ba to bana ka da sura mo ni fond be kala wit le jolgati atala ka dominique parce que fembe ka ta jolla be ka dominique ko placita na dominique aka nga fanga min sura femu nga ta parla o lu be ka sura furaina ko ya adama do wala dige ni o flanya ko ya o ni rek may dora fo ka fam nete ante dora yina law asiba ala di malaka o flaga balo ko tu mina o tu dominike mina o tu mina o tijimi la yakulun wala yashrabun wala yanamuna wala yatanakahun nigila fam bauna shide malaka wala nga nyina ma fawndo o balo bi tasbihuki alay bi taqdisuki alay ute ushakwa dominike baliya inte fenchien Jimmy Baliya inte fengula nigela yere de tula nigela yere de talid la tula bana ala andlak ay nigela nunke anadi akade ala abu builaw akade ala ebi nyene ma yere keite ite foi consommer na ukade ala wayta so mi soro fan e wala kira sallallahu alaihi wasallam metli dama do tugu ñona shuna ba la digi so bo lui sol ka tlif la tugu ko ni shuna sizabi ka shu faraka ka continue ka tlaga tliga fela faraka kira be shun tugu ñona ya la digi kira e kan ardaw ya ko nete la diga bela de ako akana la digi ni mbare do ga alla digi ni aku ga dabla ko edum baake ako nete komi awchugo inma yut'amuni rabbi wa yasqini dimma ben numini aben lami ko koray ko ashume nga baga dumini ka dafi Allah don boye hadisa sharu ko ala be dumini ni jibin
hera min ze farkulu ma ko ala bo sa farkulu ma ka surama dumini ke ga surama ji inna allaha ala kulli shay'in qadir siba alay febbe kelika ni yo fam dora abana nas sabatira ko qur'ana yin fo wal ma ko alkira yin fo sallallahu alaihi wasallam abana mu'mini ta hakili jagaboble e obsiga ke sona ya refleni jemi ngono ko chama ngera bi era do ko obsiga ke we jiye alay adama de munun dila ulu kay recherche siraka fionge bi ere ka Allah era akun fora ko aljina jiddo ngo suru ki dale ba di ela o may dale bo soro tugo I jole ba soro sigiri dale e flebi e sigile fote kono ibika so febe manipuler ni sebiye bi amenon be ibsiki ka so febe manipuler ki sigile to inona yoroni ibe ampulu mena ka fa ibe fote kile ngono inona ibe vantlo kala ka fa ibe inona ibe klim kala ka fa ibe inona ibe tele kala ka fa ibe inona we adama dum ala donya min di adama dum ma oyo noy ni o ala koko aljina jirde psiki la soro ibe chugo la kuma de bola ini gali yere bo ke chugo la amba hankili jaga bo ko angon bo nyede yine o be soro chugo bida ambe sega yo jirde dumba wala chugo bina ba mu'mini ka hami kanga kode aljina here nu mba soro chugo ti be do akono chugo ti tete ni dona kono ni ni mbika karange fo fe vori ki bita bel sore qur'ane o barobo ko aljina kono dum binu kanzama di ala bina hijabu faraka buni dar meski bauchi kubu kando ko ne ko aw may lay du fo fenda anye ya aljina kono ya aw ngon nya soro abebia abechen ko ma o tade bedi qur'ane de ni baro من على كان جاي قال كلاو يي على كان جاي ما يني غتاي كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية حسبك كلوا كوب منا أبو فال جنا كنا دوم يساودو كلوا وعيدوا منك واشربوا أكال جنا من فيومي هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية تارة بأو يدري فونا أي فمن جنيسكي كاتو جين دون دمنونا في الأيام الخالية أي في الأيام الماضية جين دون دمنونا أو في الهيرة منني أي هيرة من جنيسكي أكا جين دون دمنونا وهيرة ودفلا بلوني على كفن سريع كفن odon boko ko ni ashine skula herama do suide am fle baramina ni mami ko na ala kama ala no tigi ko bo tigi la ni mami min gora ala jati kama ala jeni ni kama ko ala na emi do mina ma to be min go hal su kursi do na no ala ko izzati la ajma'u ala 'abdi خوفين وأمنين إذا خافني في الدنيا أمنته في القيامة وإذا أمنني في الدنيا أخفته في الآخرة أو كما قال صلى الله عليه وسلم على كلام برومن مفلك أبو علمة نفهمكو حديث قدسي على كل على كلنا بيانا لا أجمع على عبدي خوفين وأمنين أكون تسرم فلا فرا نيونغا نجونا كليلا سرم فلا ندو فرا نيونغا نجونا واندا دنا فلا فنكاي سرلا كما تو ولا أكون أسرنا نية جينا كنا على جشسكي كنا داونسكي با حكليسكي لا هرم با دنا لا هرم ما توسرنا دوك ما من با حكليسكي ألا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون أكون غناي هكلت جنا على مايا هذا نشيتي هكلت على كنيا تعرف كافر قرآن ما بونين كوف ما ناي هكلت كي كوم ما تام بتشكو من إتبارن ما نانكا إير على كنيا تاني يسرني فويت إلا
ko kuma ni joyi hakilat ke kana ne alama jena ya kana alaka ya marukon yebebe ya hakilat ke bo kai mago tisra alaka nyanga tanye tisra fuye ko ma chama be chuko midatu akhaftuhu fil akhirah kum bat isra lahara bat isra al qiyamah jodu ko kuma sran fla ito ke kasra ala nye jena katla kata sran to e ka al qiyamah kena ka kudai la ikasran ta yoro jan lahara ala bi to mo ko ma srane una la ki hakiliski ki dana ki hakilati ya rabbi ala ko ki ani hakilati ya fana e hakilati be jene ya la halita don ko jugo ibli e be riba bara la halito fle ko jugo ibli do rabbe kembe ku yere dili ala ko ta ko do la hanni kuma keru fe ata to nga do me be de ben nge ko beta ke de e de ba ke ini nywana ko ami o mala sano de ya ba do be kera adamadi shaytanu bu mo nigi ulu la jara berani ko jugu mi bu mo ke ko mi bede boke abe chela abe musola ali musodo bu muso yon shuka ke ko jugu ka wa eta kala ma ko bo wa bede boke beta ke son jugu ni nyona ude baki a foka de ni ka atir muso nigi ka do wallahi ma do kebe ku yere dili ala kutala ka ala kutal legalize yere ku haklis kaka ngo anga don ba do yo defa ko ali ka ko yara folo mu'minu folo mu'minu kulu ba ala batu la ngaw srambe u jorombe ka toru balaka ala batu ko nga sisa islam hakilat ke be ka toru balaka ala kuta ko fla da nyongoro kala je ala mu'minu tanude ko halu blala mina u boka ko ke ngaw jorombe abina kedi lahara est ce que bara no minena ko ma folo ala israel jon mu'mini nyuma yere tabiya yodi abe ala kula nga srambe bara minna wa tara mamde ga ite ala kula ya hakilati kebe hal ala kira ya fo mamun wi fulanun fil janna anta fil janna kira fo mamun wi ulu hakilama tike kuma ndo bila matgoya ere ka ala ko tike fa ite ala ko daluma fo ila ngauna tabbe ere ko na kila ko ite to tsika yi ganama kula itsika dama di ta hakilati ka alama da irkede bainal khawfi war raja sira ani jiginya alala adama de balo fula de nyonche fuka ta siga saya o bana kwabu fuye ayre femunum blanya olu de fle ara de bitu ya imana itu ya ka aljina so façon min jo yere bita do de ko ni itu ya ki ka aljina so ka a mebleni femunu hera ko munu en tout cas yere de kon baki fole fla mo ko kulu washrabu aid min kakami hani am bima aslaftum fil ayyam al khaliya tare ba awi ni fin ay min shini yeski ka ato aka je donde men wonoy o da to munu ma fen zoro lubina mo ya laitani qaddamtu li hayati ne tanata halle kunga to nganyina may na je kono ka be shini yeski wal ma tafsiru kala waraw ko man halle ngani nyina may shini yeski kan do je ko fla daka para ibe fe yibulu lahara don bo yo defo ko ni ba fe feminga ke ibulu lahara ibulu feuna ki ito ya ko black enye lahara feumbe do samadela nga yere tika tanai ay yere tsana le de bale do samadela ka tabla asamasra e jmowi ale samasra de ala jeni ni sraw bara munun gadi alai i kana fulu do srafi wale munun gadi alai i shi do dafe ala jeni ni sraw i chesre munun gefo sraw kade ode samawi samamunun bege ka talla sago inye ko mana bena fode mo gowde munu mena do aljina kono nu ka bataki mina kinibolola kulu aidu minike washrabu akami hani am bima tare be awini fin aslaftum ayre de mimbla aye ayre de ashinesi fil ayyamil khaliya je donte menuna ay nyene ma mimbalo ci ko bana alay sa hake min kal fangel ngel fon fema nante dadona ibe la harade bil labe kono ikal jina sudo bil labe kono ni hero here yibulu abe soro de kono bana ngana tulunge ke shila
ala jingini ni baro ngana tulunga kul ay to anga kuma nu anga yenu fo bawla lahara anga na yeni mi sa kuma fo lawla lahara ay to anga yeni kuma nu me bawla lahara ala yeni besi awma rahmatan bina walana hina kama ana ni yake ka nyemi mina fiye o fleni ira bina mi vo fle ko kuma besi ama kabije kono ya ni era ke ka chie mimi na fima o fleni ira bina nimisa kuma munun fo lu fle e am mo re yini ble ala ya be kibaru si ama kabije na ya bana ya rabbi ala ka ngema so mini ala ka an so mi je ka ko se ala ka njidi baran mangela ala ka na baro je alai ala ku sarake aljinai anga baro ya rabbi ala ku ke ala kama baro ala kana fo saraku ala e baran mamunun keli no ya amma amba ina ala fa ala kana ana ke balu ke kilin lahara ala ku kan shini eski ala ku kan bodai ala kan balu aslamaka ala kan fatul limanaka sungalo ala ti mejra ana labangun ma ala ka di ama in baran mamunun ala kan me ku ke ala kan me ula ala ka me ula ala ku kan shini eski anga jamana ala ka baski ala ka hera do kon ala ka maraban mom blakuna اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك